إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، بعد أيام قليلة نستقبل ضيفنا الكريم إن شاء الله تعالى، ألا وهو شهر رمضان المبارك، شهر عبادات متنوعة، عبادات شرعها الله رحمة بنا، فمن لم يستطع عبادة فدونها عبادات يختار منها ما يشاء. ومن العبادات التي ينبغي الحرص عليها في هذا الشهر المبارك وأن يكثر التنافس فيها عبادة الصدقة والنفقة في سبيل الله وبذل الطعام للمحتاج. وكان النبي صلى الله عليه وسلم أكبر مثال في ذلك، فعن ابن عباس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في شهر رمضان حتى ينسلخ، فيأتيه جبريل فيعرض عليه القرآن، فإذا لقيه جبريل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. قال النووي رحمه الله: وفي هذا الحديث فوائد، منها بيان عظم جوده صلى الله عليه وسلم، ومنها استحباب إكثار الجود في رمضان، وقد قال الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. أيها المسلمون، إن للصدقة فضائل، وتزداد فضائلها وتعظم في هذا الشهر. فمنها أولا أن الصدقة دليل الإيمان، قال صلى الله عليه وسلم: والصدقة برهان. قال النووي رحمه الله: معناه حجة على إيمان فاعلها، فإن المنافق يمتنع منها لكونه لا يعتقدها. ثانيا أنها تدفع الأعداء، قال يحيى عليه السلام: وآمركم بالصدقة، ومثل ذلك كمثل رجل أسره العدو فشدوا يديه إلى عنقه وقدموا ليضربوا عنقه، فقال لهم: هل لكم أن أفتدي نفسي منكم؟ فجعل يفتدي نفسه منهم بالقليل والكثير حتى فك نفسه. ثالثا أنها تطهرك من الذنوب، قال الله تعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. رابعا أنك ستستظل بها يوم القيامة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل امرئ في ظل صدقته حتى يفصل بين الناس. خامسا أنها وقاية من النار، فقد قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق التمرة، فإن لم تجدوا فبكلمة طيبة. سادسا حصولك على دعاء الملائكة لك، قال عليه السلام: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا وملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعط ممسكا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. سابعا أنها سبب لإنفاق الله عليك، قال الرسول صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: يا ابن آدم أنفق عليك. وقال: يد الله ملأى لا تغيضها نفقة سحاء الليل والنهار. وقال: أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماء والأرض فإنه لم يغد ما في يده، وكان عرشه على الماء، وبيده الميزان يخفض ويرفع. إخوة الإيمان، تقيدوا بآداب الصدقة لئلا يفوتكم أجرها، فمن آدابها الإخلاص لله تعالى،
ومنها تقديم الصدقة المفروضة على المستحبة، ومنها كذلك عدم إبطالها بالمن والأذى، ومنها كون الصدقة من الكسب الحلال، وتحري المحتاجين، وتقديم ذوي الرحم إن كانوا من أهل الحاجة، وإخراج الصدقة من طيب النفس. عباد الله، للصدقة أوجه كثيرة حث الإسلام على جميعها، لكن نخص بالذكر في هذا الموقف تفطير الصائم، ففي فضله قال النبي صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره، غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. وعن سلمان الفارسي: من فطر فيه صائما كان له مغفرة للذنوب وعتق رقبته من النار، وكان له مثل أجره من غير أن ينتقص من أجره شيء. قلنا يا رسول الله، ليس كلنا نجد ما نفطر به الصائم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يعطي الله هذا الثواب من فطر صائما على مذقة اللبن أو تمرة أو شربة من ماء، ومن أشبع صائما سقاه الله من حوض شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة. في السنة الماضية بفضل الله وعونه ثم بتبرعاتكم استطعنا أن ننظم إفطارا جماعيا في مسجدنا هذا من أول رمضان 2023 إلى آخره، وننوي إن شاء الله تعالى تنظيمه في رمضان هذا العام. لكن ما قدمتم في متابعة بناء المسجد يحرجنا كثيرا، يحرجنا أن نطلب منكم المساعدة. لقد أعطيتم الكثير والكثير والله على ذلك شاهد، وما زلتم تعطون، فلا نستطيع إلا أن نقول: انظروا إلى المحتاجين والفقراء والمهتدين الجدد والعذاب الذين في حكم المساكين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. تصدقوا عن أنفسكم قبل أن يتصدق عنكم. Toute louange appartient à Allah. C'est lui seul que nous louons. C'est à Allah seul nous demandons le secours et le pardon. Et c'est auprès d'Allah que nous nous réfugions contre nos propres mal et les méfaits de nos propres actes. Tout celui que Allah a guidé, personne ne peut l'égarer. Et celui que Allah a égaré, car lui-même il a emprunté le chemin de l'égarement, personne ne pourra le guider. J'atteste qu'il n'y a de Dieu digne d'être adoré à part Allah. Il est seul sans associé. J'atteste également que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est le serviteur d'Allah et son messager. Que la paix et le salut d'Allah soient sur lui, sur sa famille, sur ses compagnons, ainsi que sur tous ceux qui les suivront jusqu'au jour de la résurrection. Ô vous qui croyez, craignez Allah comme il doit être craint et ne mourrez pas qu'en pleine soumission. Serviteur d'Allah, dans quelques jours, nous allons accueillir notre grand hôte, notre grand étranger. Il s'agit bien évidemment du mois de Ramadan, le mois de multiples adorations et de différentes adorations. Toutes ces adorations que Allah a légiférées sur les musulmans. Allah a fait cela par pitié pour nous, par miséricorde. C'est pourquoi parmi ces adorations, lorsqu'il y a une qu'on ne peut pas faire, Allah a toujours mis une autre plus facile que nous pouvons faire. Et parmi les adorations que nous incitons les musulmans à s'activer massivement à le faire dans ce mois béni de mois de Ramadan et à se surpasser, à se concurrencer, c'est l'adoration de l'aumône, la sadaqa. Dépenser dans le sentier d'Allah, donner de la nourriture aux nécessités. Et le messager d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, était le plus grand exemple de cela. Car Ibn Abbas, radiallahu anhu, rapporte que le messager d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, était la meilleure des créatures d'Allah, le meilleur des hommes dans les dépenses dans le sentier d'Allah, dans le fait de donner le monde, dans le fait de faire le bien, et surtout pendant le mois de Ramadan. Le prophète était généreux durant tout le mois de Ramadan. Lorsque Jibril, l'ange Gabriel, venait lui enseigner le Coran, et quand l'ange venait au prophète sallallahu alayhi wa sallam,
le prophète était plus généreux que le vent qui amène la pluie. An-Nawawi, un des grands savants de l'islam, dit, dans ce hadith d'Ibn Abbas là, il y a plusieurs leçons à tirer. Parmi ces leçons, le comportement, le caractère du prophète Mohammed, sa générosité. Et également, dans ce mois, on doit beaucoup donner. Allah exalté nous dit dans le Coran, en effet, vous avez dans le messager d'Allah un excellent modèle à suivre. Pour quiconque espère en Allah et au jour dernier et invoque Allah fréquemment. Allah dit que nous avons dans le messager d'Allah un bel exemple à suivre. Le prophète était très généreux pendant le mois de Ramadan. Donc nous devons suivre le prophète en cela. Fidèles musulmans, il y a beaucoup de privilèges, beaucoup d'intérêts, beaucoup de mérites dans le monde. Et les mérites de l'aumône augmentent pendant le mois de Ramadan. Parmi l'importance de l'aumône pendant le mois de Ramadan, parmi même l'importance de l'aumône de façon générale, l'aumône que tu donnes, c'est une preuve de foi. Ça montre que tu as la foi. C'est pourquoi le prophète dit As-sadaqatu burhan. L'aumône est une preuve. Quel genre de preuve? An-Nawawi nous explique. Il dit c'est la preuve de ta foi. La preuve de la foi de celui qui donne. Quand tu donnes l'aumône, personne n'a de chicotte derrière toi. On ne te contrôle pas. Et souvent même quand tu donnes, c'est juste merci. Parfois même on ne te dit même pas merci. Donc celui qui prend son argent, que lui seul il a cherché, avec la sueur de son front, et il vient donner pour la cause d'Allah, wallahi, c'est un signe de foi. L'hypocrite, c'est lui qui parle de l'islam, de la foi, seulement dans la bouche, mais ce n'est pas dans son cœur, il ne peut pas prendre son argent pour donner. Le deuxième intérêt de l'aumône, ça te protège contre les ennemis. Le prophète Yahya, Jean, dit, je vous exhorte à donner l'aumône. Car l'exemple de l'aumône, c'est comme quelqu'un que ses ennemis l'ont capturé. Ils l'ont attaché les mains jusqu'au cou. Et avant de le tuer, il a dit, donnez-moi juste le temps de me racheter. De donner de quoi à me racheter. Et on lui donne cette opportunité. Il commence à donner tout ce qu'il a, petit comme grand, jusqu'à ce que finalement, on lui laisse partir. C'est comme ça l'aumône. La sadaqa que tu fais, Allah prend ça pour mettre entre toi et tes ennemis. Troisièmement, ça te purifie de tes péchés. Car dans le Coran, Allah dit au prophète sallallahu alayhi wa sallam, prélève de leurs biens une sadaqa, c'est-à-dire une aumône, par laquelle tu les purifies et les bénis. Tu les purifies de leurs péchés. Quand tu donnes la sadaqa, Allah te purifie de tes péchés. Quatrièmement, cette aumône que tu donnes là, le jour de la résurrection, ça sera un nombre pour toi. Tu vas t'asseoir sous l'homme de ta sadaqa. Car le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, le jour de la résurrection, chacun sera sous l'homme de l'aumône qu'il a fait. Jusqu'à ce qu'à la tranche entre les gens. Cinquièmement, ça te protège contre le feu de l'enfer. Nous tous, nous avons peur de l'enfer. Et le prophète dit sallallahu alayhi wa sallam, préservez-vous contre le feu de l'enfer. Même si c'est la moitié de la date de tamaro que tu vas donner, pour que cela soit un protège pour toi, faites-le. Le prophète dit, celui qui n'en a pas, qu'il dise du bien. Même la bonne parole, c'est considéré comme l'aumône. Sixièmement, quand tu fais l'aumône, il y a des créatures d'Allah qui sont meilleures que nous. Les anges, ils font doua pour toi. Avant que nous-mêmes nous annonçons que telle personne a donné tel et tel, faites doua pour lui, il y a les anges même qui font doua pour toi. Car le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, chaque jour qu'Allah fait, il y a deux anges qui descendent sur la terre. Un dit, oh Allah, donne la compensation, la récompense, l'équivalence à celui qui donne l'aumône. Oh Allah, il y a l'autre qui dit, le deuxième ange qui dit, oh Allah, fais de l'échec dans le bien de celui qui est avare, il refuse de donner. Septièmement, lorsque tu donnes, tu es en train de concurrencer Allah lui-même. Allah dit que parmi ses attributs, il y a le fait de donner. C'est Allah qui donne. Toi aussi tu donnes. Allah dit, si toi tu donnes, c'est à toi même que moi je vais donner. Toi tu donnes à mes créatures, mais moi Allah je vais te donner toi. Donc quand tu fais l'aumône, Allah exalté lui-même, il te fait l'aumône, il te fait grâce, il te donne la récompense, il te donne
l'équivalence. Il te donne ce qui est meilleur que ce que toi tu as donné. Allah exalté nous dit dans un hadith Qudsi, comme le prophète lui-même rapporte, ô fils d'Adam, dépense et moi Allah je dépenserai sur toi. La main d'Allah est remplie de grâce. Et la dépense d'Allah ne diminue aucune chose de ce qu'Allah possède. La nuit comme le jour, Allah donne. Allah exalté dit, pensez un peu. Depuis le jour, Allah a créé les choses de la terre. Il ne fait que donner. Mais tout ce qu'Allah a donné n'a diminué aucune chose de ce qu'il possède. Allah a donné depuis que sa trône était sur l'eau et dans sa main il y a la balance. Allah élève celui qui veut, il rabaisse celui qui veut. Fidèles musulmans, chers frères, si tu veux bien profiter de l'aumône que tu donnes, il y a des attitudes à respecter. Il y a des conditions à respecter pour que tu profites de l'aumône que tu donnes. 1. La sincérité. Il faut donner à cause d'Allah. 2. Il faut privilégier l'aumône obligatoire sur l'aumône surrogatoire. La zakat qui est obligatoire sur toi dans ton argent, il faut commencer à donner cela. Lorsque tu joues, tu fais des plans sur Allah, ce qui t'a rendu obligatoire, tu ne donnes pas. Mais c'est la surrogatoire que tu donnes, en tout cas, ça ne compense pas. 3. Il ne faut pas gaspiller l'aumône que tu as fait en te vantant, en parlant que c'est pas toi, moi je t'ai donné telle chose et telle chose. Ou bien causer même du tort à quelqu'un parce que tu lui as donné l'aumône. Parmi les attitudes également à adopter lorsqu'on donne l'aumône, c'est de donner à partir de l'argent licite. L'argent que tu as gagné de façon licite. C'est dans cet argent-là qu'il faut donner l'aumône. Allah est beau, Allah est propre. Il n'accepte que ce qui est beau, ce qui est propre. Également, lorsqu'on donne, il faut bien viser. Il faut chercher les nécessités, ceux qui en ont vraiment besoin pour les donner. Et lorsqu'on donne, il faut privilégier les liens de santé, les liens de sang, les liens de parenté. J'ai un parent, j'ai un petit frère, j'ai un grand frère. Il est pauvre, il a besoin de mon aumône, mais je le laisse, je vais donner dehors parce qu'on va parler de moi. Non, il faut privilégier d'abord le sang, le lien de parenté. S'il a vraiment besoin de ça. Également, il faut donner avec bon cœur. Il faut donner avec son gré, pas contre son gré. Fidèles musulmans, il y a beaucoup de manières de faire l'aumône. Parmi ces manières-là, que nous allons citer précisément ici, il y a le fait de donner de quoi à rompre le jeûne à un jeûneur. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Fidèles musulmans, donner de la nourriture à un jeûneur pour qu'il rompe son jeûne est beaucoup méritoire. Car le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, celui qui donne de quoi à rompre le jeûne à un jeûneur, Allah va lui donner la même récompense que le jeûneur aura. Sans que Allah ne diminue aucune chose de la récompense du jeûneur. Salman al-Farisi, un des compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam, rapporte le même hadith en ajoutant que le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, celui qui donne de quoi à rompre le jeûne à un jeûneur, cela sera pour lui un pardon d'Allah. Allah va te pardonner. Et ça sera un rachat contre le feu de l'enfer. Il aura les mêmes récompenses que le jeûneur, sans que Allah ne diminue les récompenses du jeûneur. Salman dit, nous avons dit au messager d'Allah, ce n'est pas tout le monde qui a de quoi à donner à un jeûneur pour rompre le jeûne. Le prophète dit sallallahu alayhi wa sallam, Allah va donner cette récompense-là à celui qui donne, ne serait-ce qu'une gorgée de lait ou bien de l'eau à un jeûneur pour rompre le jeûne. Celui qui rassasie un jeûneur,
Allah subhanahu wa ta'ala va lui donner le jour de la résurrection de l'eau à boire à partir de la source qu'Allah va me donner, moi le prophète. Il n'aura plus de soif jusqu'à ce qu'il va rentrer dans le paradis. L'année passée, par la grâce d'Allah, et ensuite par les dons que vous avez faits, nous avons pu organiser la rupture collective dans notre mosquée. Du début du mois de Ramadan jusqu'à la fin. Et cette année, nous avons l'intention aussi d'organiser. Mais vraiment, ce que vous avez donné dans la continuité de la construction de la mosquée, vous avez donné tellement beaucoup que ça nous gêne même de vous demander. Mais nous ne pouvons dire que de penser seulement à ces nécessités qui viennent se mélanger parmi nous pour rompre les gènes. À ces pauvres, à ces frères qui ont embrassé nouvellement l'islam, et aussi les célibataires qui sont dans le cadre aussi des nécessités. Pensez à cela. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit: Allah ne cessera d'aider le serviteur tant que le serviteur ne va pas cesser d'aider son frère. Donnez le monde avant que on va dire faites le monde pour lui, c'est-à-dire après la mort. Alhamdulillah, tando be alay ami alay keleni tando ka deme nyina keleni fe ka yafa nyina keleni fe ame tanga nyina ala fe ka bon aw nyere kun toroma ani anga baraw jugumaw nala ye mogo kanda mogo tisika fli nala ye mogo fli sabu ale yere le fli sira tama mo shi tisika kanda me sharia ka foti worete ma fo ala kelene gi nyonta la ka sharia ka fo an kutugi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ka jone aka kidini ala ma ka nema o kala ka kishuke ni na buma bayinka ana somo ana jenyo ani mogo no labato fukata se alkiyama alu momi ko awli mana ala ma ay sran ala nya ala sran jatilam aw kana son ka safio fo ya soro aya yere koro ala yi ka yere di ala ma ala ka jom kle damadan ko fe dron amina ngaluna bayin kumben mi sungalu kalo kalo barakama ala bato suya o kalo ala bato ni belajani ala ya sharia bla an kan ka ke fana yere hinali an ma ola ala bato ni chema ni mo mi tese dola ala e dore bla min kan no ibe suko ke ala bato min ni akanga angan jija ka ke kanyon danke ala o israkati boy kan nafakati boke ala ka sarakan ka domini di makutawma ala kira alayhi salatu wassalam alaykum kalam misala la son belebele ni bundaina o ko so ibn abbas ala ka jema ma aballa kaliyo ko ala kira neman kisba ma to kala mo la son funi siriya ha funi siriya to ka boni bela janye hereta kelila nga do yere be fara ala kira ka funi siriya kan sungalo kalo la fo sungalo kalo be ta ban ka ta damne fo ta aban kira be funi siriya le ke don abi funi siriya ke don jibrilat mena ala kira kalam qur'ana la tuma ni jibrilat nana kira ka funi siriya to me bonya ka tene hali fonyo min be nani sanji an-Nawawi islamalo ni ka babado ala ka hine ba maw akoni hadisa ko me fen dama fam a folo kira jogu mambay mi sonye mi fon siriya a tretu fon ni tuami amo fam wakono a flana me min do famu ni kalo ko ganga soni ke chama ka fon siriya ke chama ala kira jogole sonye yala ala ma fanyana qur'ana kono wa ko la degli ko nyuma be awye kira la moye min jigibe ala kan ani lo labawa ani nabi ala ko fo chama nanga mi kira fe ani Allah batu fana islamaw nafa chamale saraka la saraka hal ni sungalo kono te nafa chamale bala kuma te nabe sungalo kono abaraji be bunya sungalo kono saraka nafa do mi daluli tamashene ke gali manya ira ala kira ko alayhi salatu wasalam as-sadaqatu burhan saraka e daluli dalu sugu jume an-Nawawi ko amaw daluli ke gali manya ira ebe saraka min bola iba bola ka nafolo min na ikele ne segla ka nyi busanti ko foti ko ka bo ka di tuma do abe fi ma dron aniche tuma do ara ati fi ma aniche ni limaniate wallahi tadi o ko so Nawawi ko munafiki ale ti sika saraka bo parce que lantala alante akola bana aflana saraka be itanga ka boy juguma mo min ni nyina ni jugumay saraka be do inache o ko son ala kan nabi mbami Yahya yin ako me aw nyamari ni sarakati boy
sabu saraka misaliya be ina fo mɔgɔ min n'a jugu y'a minɛ ka siri ka taa bolo ma fo ka taa se a kan o labɛnna tuma min ko u b'a faga a ko o ma a ye lɔ n bɛna n kuma bɔ a tora a bɛ ka fɛn fɛn b'a bolo fitinin n'a beleba k'o di fo a taara k'a yɛrɛ kuma bɔ o ma se ka faga tugun saraka bɛ teli a bɛ don i ni ko caman cɛ i tɛ min kalama o kosɔn tuma dɔ la ni kojugu ka bi sɔrɔ ni bɔsila a bɛ fɔ an ka kan na o ko saraka tɛ minɛ a bɔlon i b'a dɔn k'a fɔ jaga fɛn dɔ de donna i ni ko cɛ n'o tɛ i tun bɛ to a la de saraka nafa dɔ ye min ye a b'i saniya ka b'i ka jurumu ma kuranna kɔnɔ ala ko ala kira yɛrɛ ma o tali kɛ ka bɔ ka nafolo la saraka la i b'o saniya n'a ye ka o baraka ko saniya ka bɔ mun ma o ka jurumu a naaninan saraka bɛ kɛ i ma suma ye alikiyamalo i bɛ lɔ suma min kɔrɔ ala kira ko ale sɔrɔ sa alikiyamalo bɛɛ bɛ lɔ i yɛrɛ ka saraka suma le kɔrɔ fo tuma min ala bɛ taa kiiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a lɔruna saraka bɛ i tanga ka bɔ tasuma ma jahanama tasuma ma an bɛɛ bɛ siran tasuma min ɲɛ sababu min dɔ bɛ yen ka kisi ka bɔ tasuma ma o de ye sarakati bɔ ye ala kira ko ale sɔrɔ salam a y'a yɛrɛ tanga ka bɔ tasuma ma hali n'a kɛra tamaro tilan ye foyi t'i bolo ka di m'a fɔ tamaro kelen min b'i bolo ka tilan fila ka kelen di ala kira ko hali n'o yɛrɛ ma sɔrɔ mɔgɔ min bolo kuma ɲuman fɔ sabu kuma ɲuman yɛrɛ ye saraka sugu dɔ le a wɔɔrɔnan i ni min bɛ ka sarakati bɔ ala ka danfɛn min ka sanu min ka surun ala la o bɛ dugawu kɛ min ye mɛlɛkɛw ye mɛlɛkɛ yɛrɛ de bɛ dugawu k'i ye ka i ta i tɔgɔ ma ka dugawu kɛ ala kira ko alayhi salatu wasalam lon lon ni ala ka kɛ mɛlɛkɛ fila de bɛ jigin dugukolo kan kelen bɛ yen a bɛ dugawu kɛ ko ala mɔgɔ mɔgɔ bɛ sɔnni kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ saraka bɔ kɔfali ɲuman di o tigi ma tɔ kelen b'a fɔ ala tɛgɛ gbɛlɛn min tɛ sɔn ka sɔnni kɛ tiɲɛni don ka nafolo la a wolonfilanan saraka ye sababu ye ala yɛrɛ k'i ile sɔn ile min bɛ saraka bɔ a kɛla komi e bɛ sinaya la ni ala ye ala ko ne bɛ sɔnni kɛ e ko n fana bɛ sɔnni kɛ ala ko bon an bɛna filɛ jɔn de bɛna a to ɲɔgɔn sɔn ele kɔni bɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔnna nka ala b'ile yɛrɛ de sɔn o kosɔn ala kira b'a lakali hadisi kudusi kɔnɔ ko ala yɛrɛ jati ko adamaden nafakati bɔ kɛ sɔnni kɛ ne yɛrɛ ala bɛna i sɔn ala tɛgɛ fani ni hɛrɛ la foyi tɛ ala ka fɛn min bɛ ala fɛ foyi t'a nagasi ala bɛ dili min kɛ foyi tɛ bɔ a la su ani tile ala bɛ sɔnni kɛ a ko a filɛ kɛ kabini lon min ala ye sankolo dan ka dugukolo dan ala bɛ sɔnni kɛla a bɛ sɔnni kɛla fo ka na se bi ma a lon k'a fɔ foyi de ma bɔ a la n balima silamɛw a y'a jija yalasa a ka nafa bɔ a ka saraka la a bɛ ka saraka min bɔ jogo dama dama bɛ yen ladabu dɔw bɛ yen a ye fa a ka sarakati la a bɛna nafa bɔ a ka saraka la a jogo dɔ ye min ye k'i kɔnɔ gbɛya i bɛ saraka min bɔ a kɛ ala kosɔn a filanan i jija saraka jagoya min b'i kan min ye jakati ye o di fɔlɔ ka kɔn n'an fila saraka ɲi a sabanan n'i ka saraka bɔ kana tiɲɛ dɛ fɛn min b'i ka saraka tiɲɛ o de ye kulanali ye karisa ne le ma nin d'i ma nin lotigi sina wa ni ne tun tɛ ile tun bɛna kɛ ten wa kunnalali bɛ saraka tiɲɛ ani tɔɔrɔya ka mɔgɔ tɔɔrɔ i ka saraka di min ma a naaninan i jija i bɛna saraka min bɔ a ka bɔ halala wari la o kɔfɛ dɛsɛbagatɔw makotɔw filɛ ka di o ma kana saraka di mɔgɔ ma mɔgɔ min mako t'a la a wɔɔrɔnan n'a fɔra ko ka saraka di makotɔw ma a bɛ daminɛ jɔn de la i yɛrɛ sinjiw i kɔrɔ i dɔgɔw i ni mɔgɔ min bɛ sinji kelen o dun mako b'a la se t'o ye a daminɛ olu ma sani i bɛ bɔ kɛnɛma sani kɛnɛmamɔgɔw k'a fɔ i ma ko i ka ɲi a to yen sokɔnɔmɔgɔw k'a fɔ i ka ɲi fɔlɔ a wolonfilanan n'i bɛ saraka bɔ a bɔ ka sɔrɔ a ka di i yɛrɛ ni ye ka saraka bɔ ka sɔrɔ i ni kumuni ye a b'a to i bɛ fɔ i ka saraka baraji la saraka suguyaw ka ca a bɔcogoya ka ca silamɛya y'an lasu a bɛɛ lajɛlen na nka nin yɔrɔ in na an bɛ fɛ ka saraka min kɛrɛnkɛrɛn ka silamɛw lasu a ma o de ye ka suntigɛ di sundonna ma nafa caman de b'a la ala kira ko alayhi salatu wasalam mɔgɔ o mɔgɔ ye sundonna latigɛ ka suntigɛ di sundonna ma ala bɛ baraji di ma i n'a fɔ sundonna yɛrɛ ka baraji ka sɔrɔ ala tɛ foyi nagasi ka bɔ sundonna ka baraji la Salman al-Farisi kira ka sahababa dɔ a ye hadisa kelen nin lakali tuguni a ko ala kira ko alayhi salatu wasalam ni mɔgɔ mɔgɔ ye sunnatigɛ di sundonna dɔ ma
o sunnatigɛ ni ka di a bɛ kɛ i ma yafa ye ala bɛ yafa i ma a bɛ kɛ i ma kana hɔrɔnya ni ka bɔ tasuma ma ala bɛ sundura in ka baraji ɲɔgɔnna d'i ma a tɛ foyi bɔ sundura ka baraji la Salman ko sahabaw yɛrɛ jɛnna ka kira ɲininka ko kira bɛɛ de tɛ min bɛ se ka suntigɛ di sundura ma dɛ ala kira ko alayhi salatu wasalam hali ni mɔgɔ min ye miko kelen nɔnɔ la walama ji la k'a di sundura ma ala b'a baraji di ma walama tamaro kelen mɔgɔ min ye domuni di sundura ma k'a fa a ko kiyama ala bɛ ji di ma ka bɔ ni ala kira ka jiɲa la ji min ala bɛna ne kira kɛrɛnkɛrɛn ka di yan ala bɛ o ji di ma i b'a min i tɛ minɔgɔ tuguni fo ka taa don alijinɛ la san tɛmɛnen ala baraka la o kɔfɛ aw yɛrɛ ye ɲumanya min kɛ ka sɔnni min kɛ an sera ka suntigɛ labɛn an ka misiri kɔnɔ yan jama bɛ na sigi ka suntigɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ la dɛsɛbagatɔw bɛ cɛ ma i t'a lɔn mɔgɔ dɔ tun bɛ a tun bɛna suntigɛ olu na cogoya min na i yɛrɛ t'a lɔn mɛ an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka n'o kɛ ka taa sunkalo tɛmɛni daminɛ fo a laban ɲinan fana an bɛ fɛ o kelen de kɛ nka alu ye ɲumanya min kɛ a ye sɔnni min kɛ misiri yɛrɛ baara la a ka caman di ka caman di o yɛrɛ bɛ anw degun ka fɔ an yɛrɛ bɛ dɔ ɲini an fɛ tuguni nka an bɛ se ka fɛn kelen min fɔ a y'a filɛ dɔrɔn makotɔ minnu bɛ yen dɛsɛbagatɔ min bɛ yen surtout an balima min donna silamɛya la kura ye u b'an ka misiri sɛgɛrɛ u bɛ na an ka misiri la k'an janto olu la ani cɛbanaw mɔgɔ t'olu kɔ ka hinɛ olu la o la ala kira ko alayhi salatu wasalam ala bɛ a ka jɔn dɛmɛ tuma o tuma ni jɔn bɛ a tɔɲɔgɔn dɛmɛna a y'an jija an ye saraka bɔ an yɛrɛ ye ka kɔn lɔn ɲɛ u b'a fɔ a ye saraka bɔ a ye o y'a sɔrɔ i sara ka ban ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين وقوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Donc, alhamdulillah, on a 3 frères qui sont venus embrasser l'islam. Donc, au lieu de leur dire la formule de conversion après la prière, il faut dire maintenant, pour que la prière de Juma soit leur première prière. Donc, où ils sont? Vous allez... Non, arrêtez-vous là-bas. On va dire la formule de conversion, vous allez répéter. Et après la prière, Inch'Allah, on va vous expliquer. Donc, vous répétez après moi. Où ils sont? 1, 2, 3. Ashhadu. Vous répétez. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ce qu'on a dit en arabe, on va répéter en français. Vous répétez aussi. J'atteste qu'il n'y a de Dieu à part Allah. Il est seul, sans associé. J'atteste que Muhammad est le messager d'Allah et son serviteur. Mes félicitations. Staustaqim wa tadilun. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Qu'Allah exauce notre prière, qu'Allah nous donne beaucoup de bonheur, qu'Allah nous donne la santé et la longévité, qu'Allah pardonne à tous nos défunts musulmans, Inch'Allah Ta'ala. Donc, comme nous avons annoncé avant la prière, nous avons 3 frères qui sont venus embrasser l'islam. Qu'Allah raffermisse leur foi ainsi que nous-mêmes nos foi. Qu'Allah nous donne bonne foi, Inch'Allah Ta'ala. Donc, après cela, on a le député de Mongali qui a fait des dons à la mosquée, des sucreries et autres. Et on a notre papa Chérif, que sa femme a perdu sa grande sœur. Et également, notre frère Lamine Keita a perdu sa maman. Et notre frère Mahmoud Kourouma, le président de notre mosquée, a perdu son grand frère. Donc, qu'Allah accorde à tous ces défunts-là le paradis, qu'Allah accorde son pardon, Inch'Allah. Alhamdulillah, il a fait la séquence de Sérigne, en balmas sababe, on a tous la mal. Donc, quand il a fait la course sabati, ala kalimana sabati, quand on kalimana sabati, quand on a dit bela janima. Pour faire comme le député en année supérieure du Canada musulman, enfin, Chérif, pour amuso au koromso kalatkeke o ko fa ambal matel Lamine Keita o ya abba kalatkeke anga misri président Mamoudou Kourouma a croche kalatkeke ka do ke nu bela jani anga safi kuram na koroma ka hina o bela jani ala mukela ka o siro kal jira ala mukela ka nyina mahina ka ngira ala mukela sallallahu alaihi wasallam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم شيخنا.